Nin tun bɛ n b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan ni kelen dafara kɔnɔdimini mun bɛ Segu mara la. An ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen ye. San o san alisilamɛw bɛ bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na k'u kunda tamanin kan. Tagali kun tɛ dɔwɛrɛ ye ziyara belebele mun kɛnɛ bɛ sigi k'a kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin an fa Ba Madani Hayidara ma n'ale ye Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara fa ye. Ɲinan ta kɛra ka bɛn ni tarata don utukalo tile 4 ma a kɛnɛ kan Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Alihamidu Badeni Samayira Sanogo Fuseni Keyita Buya Kulibali Abdoulaye Sogodogo Num Kone fo ka taa bila Samba Tarawele la olu tun bɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Tarata utikalo tile 4 lasara seli kɔfɛ alisilamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura Tamani kaburu don na ziyara kadra la. Ziyara Kiraba Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ma ka sunna de don mun sen fɛ Ala welew bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka furew ma n'olu y'an kɔn Ala ka hinɛ kɔnɔ wa o balolen o y'u jɛniyɔrɔ fin cogo min diinɛ bɛ se ka sabati dugukolo kan. I ye min kɛ Ala ka diinɛ na wuli ka jɔ la k'i ni di k'i ka nafolo di karamɔgɔ k'an tugura i la o de kosɔn o tuma ko k'a f'i ye nin kɛnɛ kan ko an b'i kɔ sufɛ an b'i kɔ tile fɛ karamɔgɔ n'i ko min an pɛrɛlen don k'o de kɛ an ni a n'an ka nafolo a bɛ e ka bila la su ani tile. Tamani kaburu don an ka cɛkɔrɔba ɲuman Ba Madani Hayidara dalen bɛ yan n'ale alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara sabu ɲuman ye. O de sabula duwawu kɛra walasa Ala ka bada dali nɔgɔya u ma ni ka ŋaniyasiri kɛ laɲiniw na an ka maa sanumaw lahɔrɔma kama. Alakira sallallahu alaihi wasallam ale bɛ bange kuma min na o y'a sɔrɔ a fa fatura. Alakira ba yana ale bɛ fatu ale de ye Alakira tɛgɛ minɛ ka taa Alakira fa kaburu yira a la a ka fa kaburu jura. Ale ye Alakira kalan kaburu jura nafa la. Ala nana kɛ cɛkɔrɔba ɲuman dɔ fana tun bɛ Tamaniya o fana y'a den ta nɛgɛso la ka taa n'a ye maa ɲumanw kaburu la k'a kalan maa ɲuman kaburu jurali la. Tamani kaburu don na maa caman ye kuma ta yen fana ni ka waleɲumandɔn foliw kurakuraya ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara n'ale ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma ye. A kɛlen kɔ ka kuma ta Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmayasoba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma a ye bonyamasegi foli kɛ k'a ɲɛsin jama ma kɛrɛnkɛrɛnya ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru jamakulu o ka wulikajɔ la ziyara baaraw bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo minɛ. An fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara y'a ɲini jama fɛ o ka duwawu kɛ cogo minɛ basigi ani kolosuma bɛ se ka sabati Mali n'a dafɛ jamanaw kɔnɔ. Bana mun n'o kɛlen don ka diɲɛ makamana gan n'o ye coronavirus bana ye n'a ye maa caman bali ka ziyara kɛnɛ lasɔrɔ Ala welew ka kɛ cogo minɛ fura ɲuman bɛ se ka sɔrɔ o bana na teliya la. A bɛ jɔyɔrɔ min na aw bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn mais anw bɛ dɔɔnin galama na a se bɛ ko minnu da la walahi a bɛɛ tɛ se ka fɔ nin kɛnɛ sanfɛ an bɛ dugawu de kɛ a si n'a kɛnɛya Ala ka dan n'a ma a si n'a kɛnɛya Ala ka dan n'a ma fanga min b'a la Ala ka dɔ fara o kan Ala k'a ɲɛ maa na Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kɔlɔsuma Ala ka jamana kɛ an sago ye Ala ka jamana k'an jugu sago ye an bɛ dugawu k'a ye a bɛ ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye yarabi an bɛ min ɲini a dusukun na Ala bɛ min ɲini a yɛrɛ ye gundo la Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan an b'a ɲini a ka se yɔrɔ ma Ala ka tɛmɛ o kan. Tamani ziyara san 2020 ta fɛn min ye jamana 7 ye olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan n'o ye Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Sénégal, Guinée Conakry, Gabon ani Congo Brazzaville ye. Sɛbɛnnikɛlaw sera ka maa hakɛ mun sɔrɔ o ye maa ba 62 400 ani 68 minnu cɛlaka maa ba 34 214 musolaka maa ba 28 maa 254 bolimafɛn minnu sera ka maaw doni ni ka tamani lasɔrɔ ziyara hukumu kɔnɔ o fana filɛ nin ye car 200 ani car 4 sotarama 482 voiture 484 camion 10 tonnes o 57
camion ben mugan kononton kurumbi duru ani saba wotoro keme ani mugan moto baworo keme duru ani biolon flani fla moto taxi biolon fla ani woro ani negeso keme saba bishegi ani shegi wasenama minu yera kene kan obiti joma ba duru ani ma keme flani ma binani ni shegi la tamani ziara san 2020 ta duwawu kalan o de kɛra ka baaraw bɛɛ kuncɛ an bɛ jɛ ka duwawu kɛ san wɛrɛ ziara ala k'o don an bɛɛ kelen-kelen na garisɛgɛ la. Secrétaire général du ministère de l'Emploi ye sokura dɔ koromokar ANP kɔnɔna la. Sokura mun koromokar la bureau 29 de bɛ a kɔnɔna la. A kɛkun de walasa ka ANP baarakɛlaw ka se k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔ. Koromokarli yɛrɛ kɛra ka bɛn ni mai août kalo tile 5 ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ka maaba caman tun bɛ ka fara ANP directeur général kan. Mariétou Diallo ani Seydou Ɲare ka sɔrɔlen don. CFA wari miliyɔn 102 o de donna ANP ka dagayɔrɔ kura in na ni a musaka bɔra a yɛrɛ ka wakande kɔnɔ. Bâtiment kura min ni a jɔlen filɛ ANP direction générale kɔnɔ. Bureau 29 de b'a kɔnɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kun de ye baarakɛlaw ka se ka lafiya u ka baara hukumu kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛyɔrɔ laɲiniw sabati. A lajɛ ka baarakɛlaw bila lafiya la. O lafiya tɛ se ka kɛ ni baarakɛyɔrɔ ɲuman t'u bolo. Donc hakilina min dira directeur ma a y'o kɛ sɛbɛko ye. O de nana ni nin bâtiment jɔlen ka di baarakɛlaw pour ka se ka lafiya sɔrɔ ka se ka baara kɛ hɛrɛ kɔnɔ. Musaka ta fɔ CFA miliyɔn 100 ni miliyɔn 2 o ye min donna la fɔlɔ parce que baaraw tɛ ban parce que ni an ye yala kɛ on a vu que quelque chose fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ se k'a k'a kɔnɔ min bɛ se ka lafiya la di mɔgɔ ma fana i n'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔkɔnɔ lafiya bonya i n'a fɔ tɛmɛyɔrɔ ɲuman k'o di ANP kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ko baara tɔw bɛ kɔfɛ tɛ jɔ. Baarakɛ ɲɛmɔgɔ y'a ɲini ka aw bila condition na ka baara yɔrɔ labɛn ka bureau kɔnɔ ɲuman d'aw ma ka matériel d'u ma ka baara kɛ a tɔ kɔnɔ b'aw yɛrɛ de bolo sa o kɔrɔ ye ko olu tɔw k'u cɛsiri ka baara kɛ u ka baara kɛ ka n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka kɛ cogo min na mais an tɛ se ka kuma fɔ ka wele an tɛ se ka fɛn n'an ma ministère fɔ koyi parce que ministère filɛ ni an bɛ fɛn fɛn kɛ ta fo ministère ka jɛn n'a ye fɔlɔ donc an bɛ baara fɛn fɛn kɛ ministère b'an soutenir la. Donc an bɛ o foli lase ministère ma parce que an ye fɛn fɛn décider n'an bɛnna min kan vraiment u b'an dɛmɛ a la o ye fɛn ɲumanba de ye an kan ka se ka o fana fɔ o fana na quoi ka directeur Sekɔrɔ fɔ fana parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ni hali ni hakilina d'a ma a bɛ hakilina sɔrɔ mais ni i yɛrɛ ka hakilina fɔ a b'a miiri k'ale ye hakilina dɔrɔn mais o mɔgɔ tɛ n'a y'a hakilina fɔ n'a y'a dɛmɛ fɛn fɛn na a bɛ taa o sira fɛ donc o ye fɛnba de y'an bolo. ANP dagayɔrɔ kura in koromokar la baara ni dɔntan kanguruya ministriso secrétaire général fɛ ni ka yaala kɛ ka bureau kɔnɔnaw damun da ɲiningali galamani tɛngunen a la a y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ ni k'a ɲini baarakɛlaw fɛ u ka nin bureau kura ninnu minɛ ko ɲa. An ka cakɛda mun ye ko ANP u ye hakilina dɔ sɔrɔ conseil d'administration y'u dɛmɛ a la pour que o hakilina waleya o ye mun ye ka so kuraw jɔ n'o ye bureau kura ye k'a di baarakɛlaw ma bɛɛ b'a dɔn baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ ni baarakɛlaw ma lafiya baarakɛyɔrɔ la o de hukumu kɔnɔna na donc direction a ye nin hakilina ɲuman sɔrɔ ka nin bâtiment kuraw jɔ bureau 29 k'o di baarakɛlaw ma baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min ANP bɛ baara mun na jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn u bɛ maliyɛnw de dɛmɛ cɛ b'o la muso b'o la maakɔrɔba b'o la denmisɛnninw b'o la pour que u ka se ka formation ɲuman sɔrɔ u ka se ka baara sɔrɔ donc u bɛ nin baara mun na an b'u fo an ye mun ye o y'a nimisi wasa ministère tɔgɔ la vraiment an bɛ foli d'u ma ka duwawu kɛ bâtiment mun jɔra ala k'a kɛ hɛrɛ ka baarakɛlaw nafalan bɔ a la ka Mali nafalan bɔ a la pour que baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an fana ministère la an bɛ yen toujours pour que k'u encourager k'u dɛmɛ u ka baara la inchallah na an sago bɛ sɔrɔ mun ye ka baara di maliyɛn bɛɛ ma. Yala bannen kɔ ANP ɲɛma Ibrahima Agnok a ye foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma ni ka dumuni duman yɔrɔ yira u la. APDF ye dɔnta kawruya kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛsin sigida 4nan maaw ma a kun ye walasa ka se k'u ka dɔnta kawruya musow ka hakɛw kun kan n b'aw ladɔnniya k'a fɔ baarakɛla in yɛrɛ kɛnɛ sigira ka bɛn ni utu kalo tile 5 ye a kɛnɛ kan Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Boubacar Traoré ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen. Binkali musow ka ani an balimamusow ka o ko yakubalen no diɲɛ kɔnɔ ni wagatinin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba Maliba kɔnɔna na o de kama muso jɛkulu tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko APDF olu ye hakilina dɔ sigi sen ka baro sigi dɔ boloda an ka ladala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ
Bamakɔ yan nɔ ka se ka hakili falen falen kɛ min b'a to o kɛwale ninnu bɛ se ka tanga cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Lajɛ in komi y'an bila la komi an y'a ye ɲangatan ka bon musow kan parce que APDF yɛrɛ ka baara ye ka musow ka hakɛ ɲini k'a d'u ma. O hukumu kɔnɔna na anw ye projet présenté ONUFEM la parce que ONUFEM fana ye dɛmɛjɛkulu ye min bɛ musow ka hakɛ ɲini. Donc o projet in bɛ initiative spotlight de kan. Donc ONUFEM de kɛra anw seere a ko la. Donc an ye financement sɔrɔ pour que an kana se ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw la kunnafoni musow ka hakɛ kan ani sariya minnu tara ko kan a tara cogo di mun b'a kɔnɔ pour que faamuyali ka se ka na parce que ni mɔgɔ n'i ye fɛn dɔn ka ban i b'a dɔn i bɛ min kɛ donc sariya minnu bɛ kɔ kan ani an yɛrɛ ka sariya minnu talen don an bɛna kunnafoni d'u kan yalasa minnu an ka mɔgɔw n'o y'an dɛmɛbagaw ye parce que ni faamaw y'a dɔn cogo o cogo ni mɔgɔ tɔw m'a ɲɛ dɔn a ko bɛ gɛlɛya dɔɔni donc o de kosɔn an ye alimamiw ni dugutigiw ni bɛɛ dalajɛ bi ka se ka kuma f'u ye pour que u ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na yalasa ni sariya bɛ ta nin kɔfɛ u k'a dɔn min b'a kɔnɔ. Baro in bɛna boli fɛn minnu kan u y'u da don o fɛnɛ la ka se k'o walawala ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. Bon sariya in bɛna boli surtout an ka convention an y'an bolonɔ bila sɛbɛn minnu na kɔ kan n'o ye musow ka hakɛ ni denmisɛnninw ka hakɛ surtout an bolonɔ bɛna bila an da bɛna se olu ma n'o bɔra yen nɔ sariya minnu b'an ka Mali kɔnɔ n'o y'an ka code pénal ye o fana bɛna ɲɛf'u ye n'o bɔra yen nɔ loi d'orientation agricole o fana b'a la o bɛna ɲɛf'u ye donc tile saba baara in bɛna bolo kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna cadre dɔw sigi n'o ye cadre de concertation ye min b'a to mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ye kunnafoni min sɔrɔ yan ka se k'a jɛnsɛn mɔgɔ wɛrɛw ye yalasa olu fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la. Présidenti ma da o ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ in mana kun cɛ u ka laɲini ye fɛn minnu ye a y'i da don o fɛnɛ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Bon an ka laɲini ye min ye ni jama ye faamuyali sɔrɔ sariya caman bɛ ta a yirala k'a fɔ dugumamɔgɔw tɛ foyi dɔn a la donc ni mɔgɔ ni u ye faamuyali sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni sariya bɛ ta u bɛ se ka kɛ dɛmɛjɛkulu ye ka se ka sariya in tɔpɔtɔ donc parce que n'i y'a ye u t'a tɔpɔtɔ u t'a kɔnɔ ko dɔn bon ni sariya taara u yɛrɛ y'a faamu min bɛ sariya kɔnɔ u yɛrɛ ka bɛnkan kɔnɔ sariya fɛn fɛn mana ta bɛnkan kɔnɔ problème t'o tɔpɔtɔli la donc an b'a ɲini ka se ka kunnafoni d'u ma u ka se ka taabolow faamu pour que ni sariya taara tiɲɛ wɛrɛ a kana fɔ an ma fɔ an ye an t'a kalama donc o de kosɔn an ɲɛ b'a daminɛ duguma sen ka ɲɛfɔli kɛ ka yɛlɛ sanfɛ a ye commune Bamakɔ commune 3 bɛɛ b'a la commune 3 de talen don an fɛ projet in kɔnɔ n'o ye commune 1 commune 3 ani commune 4 dugu wɛrɛw b'a la parce que Bila b'a la Segu b'a la Barawuli b'a la bon a projet in mɔgɔw ka ca yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen association wɛrɛw bɛ yen min bɛ commune wɛrɛw la mais anw kɔni ni commune 3 de bɛ anw concerné pour le moment merci. Lajɛ in kun cɛra ni tɛgɛko minɛnw ni safunɛjiw dɔw dili ye muso dɔw ma. Juillet kalo tile 31 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen farafina musow tɔgɔ la i n'a fɔ farafina jamana tɔw Mali musow fana ye a ɲɛnamaya u ka ɲinanta tako 45 bɛ tali kɛ daku mun kan o de ye musow ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen cogo min na ka se ka siya woloma kɛlɛ ani coronavirus bana kɛlɛ. Amadou Diallo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Farafina musolakaw ka jɛkuluba n'o ye Organisation Panafricaine des Femmes ni a bilara sen kan wasa ka se ka musolakaw u ka hakɛw dafa ka d'u ma ka tilali kɛ hakɛla cɛ ni muso k'u bɛɛ lajɛlen damakanya u ka hakɛw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la min la ɲinina musolakaw fɛ ɲinan dakun n'a bi tali kɛ musow ale ni COVID-19 cɛsiri ni wulikajɔ ani fɛlɛ ni dabali jumɛn kan ka tigɛ wasa musow ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na. 31 juillet hakilina yɛrɛ nana cogoya min na o ye farafina muso farala ɲɔgɔn kan walasa u yɛrɛ bɛ se ka u nin don cogo min farafina ka yɛrɛmara hɔrɔnya sɔrɔli kɛlɛ la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ ka ɲɛta kelenya kɔnɔna na ka sɔrɔ jateminɛ ma kɛ danfara la danfara min bɛ se ka tali kɛ sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ jateminɛ ma kɛ danfara la danfara min bɛ se ka tali kɛ kan na an bɛ kan min fɔ o ni a ɲɔgɔnna danfara wɛrɛw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Donc wale in kɛra kabini san 1962 ɲinan san ye a san 58nan ye nka an y'a kanu kɛnɛ in ka kɛ
nɔgɔya kɔnɔna na tan ka tugu bana ko min bɛ sen na n'o ye coronavirus ye ŋaniya yira farafina musow Mali musow u y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin fɛn min ye an balima minnu ni kɛlɛ y'u lawuli ka bɔ u sigida la ka na sigi an fɛ yan nɔ yɔrɔ 4 bɛ yen an ye minnu suganti ni o ye minnu sigilen bɛ Senu minnu sigilen bɛ Ɲamana minnu sigilen bɛ Falajɛ Garabali la ani minnu sigilen bɛ centre mobile la ŋaniya yira in dumuni b'a la ŋaniya yira in bana kunbɛ fɛɛrɛw b'a la an y'a fɔ cogo min ŋaniya yira de don walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye walasa dɛmɛɲɔgɔnya ŋaniya ka kɛ u ye farafina musow tɔgɔla don na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la musow bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen npogotigininw bɛ yen nin bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiriso ka cible ye an bɛ baara kɛ ka ɲɛsin minnu ma donc fɛn minnu sɔrɔla ka di o ye nin ye hakɛto b'a la sallallahu Muhammad. Ni lajɛrɛba hukumu kɔnɔ ko baw caman kɛra kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala kumabaw kɛra balo di ale ni tɛgɛko minɛnw o ni kɛnɛya minɛnw caman dilen maa minnu bɔra jamana cɛmancɛba bolo fɛ ka u bisimila minɛ Ɲamala Falajɛ Garabali ani Senu fɔ ka taa se centre mobile Sogonikokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ min tara ka ɲɛsin u ma n'o bɛ tali kɛ tɛgɛko minɛnw gel hydroalcoolique masques gants savon ani malo ni tulu fɔ ka taa se sange sulenw ma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin ni maa kofɔlenw ma janko nin waati gɛlɛman in u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ maa minnu garisɛgɛ donna dɛmɛ in na u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka tila ka foli ni barikada kɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni den ni denbaya ma ka kɛɲɛ ni nin dɛmɛ dilen a ye baara min kɛ o diyara an ye kosɛbɛ a bɛ na an ma fana an fori ba bɛɛ Mali bɛɛ an fori ba ye a ye baara min kɛ aw ye a bɛ na an ma kosɛbɛ hali bi an bɛ Bamakɔ yan an kalifa baw ye kosɛbɛ aw sago ala sago fana min bɔra kɔnɔ a mina caman dira an ma hali bi an bɛ foli lase tigiw ma an bɛ foli lase Mali bɛɛ ma an cɛ an baraji ala k'aw sara hakili jiginna an b'a yira la k'a fɔ ko ɲinan san ta ka kɛɲɛ ni bana cɛjugu min ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye coronavirus ye walima covid-19 ka fara an ka jamana yɛrɛ taabolo kan ɲinan baaraw bɛɛ lajɛlen sɔnsɔrɔnen don Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw tun ye sariya dɔw ta n'o de ye ka baarajigin heure bɔ a dɔgɔ kɔrɔ kunɲɔgɔn tɛmɛnen baarajigin heure seginna u nɔ la o hakilina mun taara an ka ɲininikɛlaw ye ɲinini dɔ kɛ o ko kunkan Buwakari Tarawele ani Ibrahim Kulibali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ jamana ka foroba cakɛyɔrɔ baara wagatiw seginne a heure kɔrɔ la a kunbɛnna ni nisɔndiya ye baarakɛyɔrɔ caman na sabula dɔw ka fɔ la a bɛ kɛ sababu ye jamana ka sɔrɔ a ka se ka sinsin ka ɲɛ wa min ye baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ laɲiniw kelen do ka sabati cogoya min na ko ɲuman de don parce que n'a fɔra ko pendant a ka ca ni kalo 4 ye baara bɛ jigi 14 heures juste seli fana kɔfɛ donc fɛn bɛ se ka kɛ seli fana kɔfɛ ka taa lagan sara o si tun tɛ se ka kɛ bilen a kɛra bana de kama bana min bɛ la ko coronavirus min ye diɲɛ bɛɛ minɛ mais ala y'a kɛ a fanga dɔgɔyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ n'a fanga dɔgɔyara diyagoya gouvernement fana ka segin ka na ko an ka na baara kɛ parce que ni baara tɛ kɛ jamana min na ɲɛta tɛ donc mɔgɔw kan na u ka baara kɛ mais o kan n'u bali u k'u yɛrɛ protéger yɔrɔ protéger ye min ye o ye ka danfara don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ 1 mètre à 1 mètre 5 n'an sigilen don ka sɔrɔ masque ta ninnu na an k'o respecter tuma bɛ an ka masque don n'an bɛ jama la n'an sera yɔrɔ n'an kan ka don jama la an tɛgɛ ko bɛ min wele ko gel hydroalcoolique an ka an tɛgɛ ko la ni an kana ɲɔgɔn fo an ka salam di ɲɔgɔn ma k'an to yɔrɔ jan an kana ɲɔgɔn sunsun donc u y'a fɔ fɛn fɛn an k'an kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn kisi an k'o kɛ mais an kana baara kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ. bon heure sigilen a waati cogo la o ye ko ɲumanba de parce que faso kun y'a dabɔ min kama o ye bana si dɔnbali min kun nana jamana nin kɔnɔ pour que ka se ka bɛɛ lakana donc o heure changer bon a waati tɛmɛna sisan ko an ka na heure normal la donc o ka ɲi faso ma o ka ɲi fasodenw yɛrɛ ma parce que bɛɛ b'a dɔn ko fasodenw tɔɔrɔlen don balaba o waati kɔnɔna na donc a nana a ka heure cogoya la vraiment o ye fɛn ɲumanba ye min bi an bɛɛ wasa ouais mais a bɛ nafaba de se jamana ma k'a da kan
ni erwo n'a perdu la a bɛ comme faso ko wari de bɛ ka perdu donc a kɛlen ka na sisan a b'a to faso nafolo a bɛ se ka na faso ma fasodenw fana a b'a to u bɛ lafiya. Ne hakilina mun bɛ ne la c'est positif a ɲɛna quoi a ɲɛna parce que an filɛ nin yɔrɔ min na nin ye an mago bɛ baara de la mɛ yɔrɔ an tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ effectivement mais ni ala nana se ka nin bɛn kɛ ka nin bana in cɛ ka bɔ an kunna dɔɔni dɔɔni a bɛ ka tagalen dɔɔni dɔɔni an ka se ka ɲɔgɔn ye an ka se ka ɲɔgɔn fo an ka se ka kuma ni ɲɔgɔn ye an ka taabolo dɔw yira ɲɔgɔn na maintenant o rétablissement filɛ nin ka kɛ nin o ye hɛrɛ de ye an bɛ dugawu de kɛ o la. Wagati seginna a cogo kɔrɔ la hali bi gɛlɛya bɛ an ka foroba cakɛyɔrɔ dɔw la i n'a fɔ maa dɔw kɛlen don ka a yira cogoya min na. Mais mɔgɔ bɛ se ka na cogo di k'a fɔ ko parce que ko Covid-19 bɛ yen nɔ ko baara bɛ interrompu. Bon ni baara seginna ka na normal la c'est une bonne chose lafiya don anw ma parce que an bloquelen don an mago b'an ka papiers la y'a fɔ voilà an bloquelen don san mana yɛlɛma u bɛ tila ka na wuli an nɔfɛ i b'a fɔ ko subaga npogotigi. Nafa b'a la a nafa ye jumɛn an bɛ segin an ka kɔrɔlen kan o b'a to an bɛ nafa sɔrɔ a la nafa bɛ sɔrɔ cogo di fo n'anw bɛnna bɛnkan ka k'a la ni bɛn kɛra nafa bɛ y'a la. N'an tora ni ɲɔgɔn na taga segin la nafa tɛna y'a la. An bɛ dugawu de kɛ wagati seginni min filɛ nin a cogo kɔrɔ la a ka kɛ hɛrɛ an ka jamana cakɛda so bɛɛ lajɛlen na min b'a to u bɛ se ka jama ka laɲini sabati. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.